Ici c'est bon. C'est bon. C'est bon. Menace. Il y a quelqu'un? 5 km. Ah. 5 km. L'ennemi à 5 km. À 5 km. Il faut bien viser. En haut, RAS, il n'y a rien à signaler. En bas. Ok. En bas. Ok. En bas. Ouais. C'est bon? 5 km. Ok. C'est ça, hein? Ah. Je te prouve, il faut partir. Ah. Il faut partir. Donc, attends. Faut vraiment la Malfate est pour l'attaquer. Marfate est un boulot. Mais Ali Marfate boulot, c'est. Non, mais ça, c'est le loup. Quand on coach, faire d'amener pas les bien à coacher. Sur la CIA, en tant que dans tes mères. Mais on va prendre quelqu'un à Kadu. Mais moi, j'ai une position de garder. Une position de main, là, de bétail. Sur la CIA, la base, il est gardé. Il y a une base, donc on va faire le. Si c'est bon, c'est pas bon. Ok, c'est ça. On change seulement. Non, il y a une formation, il y a une formation. Et bien, il y a une qui s'est quasiment du coup là. Maintenant, madame, il y a un coup gré. On dit que vous avez un coup gré. En gros, tu vois. En gros, il faut qu'on a bien organisé. C'est ça. Déjà, repos. Attention. Prêt. Vous prêt? N'a pas prêt, il vous attend. Vous allez le faire. N'a pas prêt, va attendre. Ne m'en a pas pris. Prêt, déjà. Ni quoi repos, ni qu'est-ce que c'est ça, ni attention, on va se reprendre. Ni prêt, tu fais. Voilà. Repos. Ya. Prêt, les dames de là. C'est Flo, il va dans là. C'est mon ami. Elle ne te calme pas ça, c'est ça, hein? Repos. Attention. Prêt. Et puis. Autant me gérer là. On te gagne. Ok. Quand on a fait tiens à Benalla, tu es mané. Autant me volontaire là. Mais comme il fait un soldat, on va pour la victoire pour les militaires. En mode la victoire qui s'est une fois on est mais on est volontaire faire me faire les faire. Ni puis donner à ma anta pour bien. Na moi Aïe voilà, on a comme ça, on va devenir levé hein. John Commando. Johnny Commando. Johnny Commando. Vara Commando. John Commando. Johnny Commando. Prêt, c'est comme ça, non? Je me retiens. N'a pas fait mon père quand il vit quelque chose qui mais même moi je le fais. Ah, tu ne veux pas faire le prêt. On t'a ma soeur, c'est ma donné galère. Ah, tu as quand on dit prêt, on veut moi du temps. Parce que même formation c'est pour prêt, oui, il n'a pas ni prêt ni tout. Tu es prêt quoi? On s'entraîne non, mais on ne veut pas prêt. Déjà que les gars, on n'a pas prêt dans la mode. On l'a demandé au à toi. Nous m'en fait pour nous on va on demande à la maman faire metania ben. Parce que elle n'a pas droit ne pas décourager ma bête là. La façon quoi le ni fait ne puis on va le faire jusqu'au bout. En fait, il est là, il va faire un mot à côté. Ça c'est quoi? C'est bon. Parent commando. À commando. Zène le militaire. Nous c'est le parent, le commando militaire. En avant. C'est bon. C'est bon. Maintenant, entends ça là. Il dit ça madame là. C'est bon, on est prêt. Non. Il me dit que les gars là. Déjà, c'est qui dit, ça vous dit dans le camp. Il sont là. Peut-être que amna mais do ni wa ko ki tara ro mais am se ka ma la ma foko bo ma ni ma dana ma nga ta ma bo ya da pour ma foko me na fena fi information fitini nge am se ka ala du ma base do repere prêt mo na fi prêt ni kana nga coach te ka ni na fa de parce que ni fait na fa ma fait non de ma femme de ma femme de et faire alma wala nga fa nga ta Alice, donc dia to ni na da ko Alice, Alma, Lani. Ça va? Ah, calme-toi. Flo. Ah, aquele não foi meu agora. Aí não faz não. Ai, já vai ter igual. Ai, tem igual mim. Bon, tu vois agora, eu me ligo da casa. Donc, ni como é que eu vou lá lidar com massa, n'est-ce pas? Ni massa, ni massa. Ah, Jani koromasa ikungote bani mamasa. Ah, Jani mamasa ikungote bani mamasa. Ah, Kamale koromasa ikungote bani mamasa. Ah.
Comment dans le nanaka? Ouais. Donc, nous avons des voix dans les bambous ça. Ouais. Donc, il faut y avoir là, à une attaque, elle est là, au front. Ouais. Hein? Une attaque militaire, vous devez qu'elle est là. Ouais. Voilà, ah, alors, une information, on a attaque militaire, vous devez. Vous n'avez pas encore. Ouais. Ah, information, comment on met? Ah, première information essentielle. Sur un film, on a bien gros. Encore un film, on a joué, c'est bon. Sur un film, les gars. Non. Il est marrant de voir pour le temps pour faire le débat. Il va. On a parlé de vous. Ouais. Avec tellement de bullying, on a formation pour moi. Alors, ça c'est un peu comment ça allait? Oh yeah. C'est-à-dire Aramadou n'a pas de tellement de bullying en malana ça. Pour encore. Eh mais façon que la ni sara, oui ça. C'est-à-dire donne-moi era ma foko ni sara façon que la couille il est foko c'est le chou ay ou c'est le chou. Voilà. Et puis tu es un héros aussi. Tu es un héros. Jamana ko ni foshi tekri. Atoa jamana kuma. Eh mo do ga tu jelle. Do ga tu jelle. An fele se mu an fele ka to reke. An meta do bo jugula. An ta do bo jugula. An do bo. Ai mina mo fi ne nye jugunye. Wala bi ko. No. Laisse moi. C'est grâce à eux. Ama tigila ka mun be yefe on le kama me ka se ka so ko herela na ma to olu fana deme o babara la sam anti se ka so ba ne ato ata jamana ko ma par exemple ni donu be ka wotoro na to sa wotoro fa le no sa na bila na ko continue deme ka sadi ka bora ni ta bla wotoro sa fa ki de mune donc olu fana de mune do en vrai ama wele ha il faut que ngata wele ngana irare do c'est l'état principal du ka chare non on me dit c'est ça il faut il faut ni ma fi ka na fa ma fa ka do ga Merci beaucoup. Tu sais, il y a que tu es là. Il y a que tu es là. Ah bon, attends, on a pas que tu vas charger. Il y a I b'a dɔn ne taara billahi e tɛ taa bɛn n'ala cɛ. Kan'o fɔ sa i terikɛ. parce que a b'a to nin na jugu bɛ marifa ci a la. a ka laɲini yɛrɛ ka taga. ko yɛrɛ po ye nin de i b'a kɛ tan i bɛ halisa i bɛ k'i fɛngɛ. an bɛ répétition na fɔlɔ. parce que fɛn o fɛn n'a bɛ répétition bɛ kɛ a kan ka kɛ sababu min b'a to jugu bɛ saga. voilà. kuma aw bɛ taa min ta. bon n'an tatɔ ye fɔlɔ na n'an tatɔ ye fɔlɔ na. a ɲɛfɔ a ɲɛfɔ ye. an bɛ taa faso kuma bɔ. bisimilayi. voilà di filɛ ni hakilina ɲuman ye. voilà. Allah wallahi tentugu bɛ jɔyɔrɔ min na anw ye n'an b'a dɔn wallahi ala tɛ sɔn tentugu ka kɔrɔ fan n'i y'a mɛn an bɛ daga sunɔgɔ fɛn fɛn la tentugu tɛ k'an lakɔlɔsi yan n'olu bɔra an ni juguw cɛ jugu a tɛ kɛ baara yan mɛ hakilina ɲuman yɛrɛ n'aw kɔni sera ka hakili don k'a bɛ taga tentugu dɛmɛ wallahi nin hakilina ɲuman ye wallahi ala kana o to janfa la ji aw ka taa aw ɲuman ka taa aw tila ka segin ka na anw fana ɲuman sɔrɔ yan wala diyara ne ye sa c'est à dire a bɛ ka nin kuma in fɔ a bɛ ka ji jigin ne sin na a ye faso don ɲuman de sa c'est à dire n tɛna kasi mɛ kuma in bɛ ka c'est à dire jeli bɛ ka kɛ i n'a fɔ
fɔ jugu de ɲɛkɔrɔ kan tellement que a bɛ ka dusu sugu dɔ n'a m'a to même marifa ci la sinon ha wallahi ha aka ni akuna ni ala ka barika do ala ya rabbi ala ka tana ni daga sey nga do wa ko wala oro do wa ayo ngani ata ko be fera sari la ouais ya nga ta jugu ele kelen amina ta c'est-à-dire Tanzawaten. Oh, mon ami. Oh. On a commencé par Gaouda. Par Gaouda. On t'a fait Gassira. Non. Non, des filles, j'étais sur un chabé Sarugui. I call we can don't know the way. Ay, bara flow fenêtre ko ni ma nyebe ko ke bita don ni. Ya me awo. Tu jugu go do bita don ni. Okay. Ama dem na gawo ama. Aya dem ne. Ama dem na gawo. Wala ka tan mai. Ah, ka sai na. Ya na ata karmo ko na la ga ni menacité. Il faut pas. Mais vas-y, fais. C'est bon. Ok. C'est bon. Ouais. Mais allez, formation est tout. Allez, formation est tout. Mena mon vieux, mon ni 20 wala koy nga be degere nan sera en fait droit ama to be fam John Commando. Johnny Commando. John Commando. John Commando. Vamos Commando. John Commando. John Commando. John Commando. John Commando. Bara Commando. Filo Commando. Chesini mabojo na metare. Bismillah. Yo. Aundo. Yo. C'est le bara. Ouais. Ah, fera jonga teni wata. Laini do. Repo. Na tumbo repoto esa flow. Ami ba kana ma po emle ya ma. Information. Jadi. Ni ada tadi. Wa nan ta to forona. Ouais. Nan ta to po Tanzawaten. Ai gao. Donc karamogo be duwawu kɛ ni an tatula an bɛ ka taa jugu elemile de kɛlɛ. Ouais. Voilà. Non, depanye nyondo e hakilina ni wa mita. O de plan. Ka ta tentigo de ka barala. O e faso ko e ko. Voilà. Tentigo al ni drome tane duma ble kuna ki jamana de bobu. Ouais. Wallahi. Tenti mana wono fe moy. Ko mala wono dindi se garo tenna. Ayi. Anu mata anu masigi. Ni jarane bisa. Flani bara aw be an dukono ati foila do Abdullah. Akata tinin tawere ka beta faso babulula fani wallahi we tare aw no de be kono fo be marfachila wallahi ko minere kala mo wazen shukro ladi suno sansro ne marfam de kata kaba ko da suno ka wallahi korba do bala bi ma korba fola ko tali nik ngontara wo ko tali den aji na aji temno ka o na aji de suno do bala al sambioro bala awo uli adam na usan tan sigi san mo atali ambe san sambioro No karamo na kɛli ka di ye ko dɛ. Kanita na kɛli kɔni ka di ne yɛrɛ kɔni ne kɔni bɛna taa min na kan kɔnɔ sisan dɔrɔn e ka taa kuranɛ de jigu ye ka to ka kuranɛ jigu ye fɛn ni jɔyɔrɔ dɔ faso kɔnɔ Turni kirisi bi kan. aw ka bila ne ɲɛ dɔrɔn ne b'o sɔrɔ yen walahi n b'o sɔrɔ yen mɛ faso ko do ko ne y'a fɔ waati tɛmɛna yɛrɛ faso ko la kɔni ŋɔnɛ delila ka taa jugu dɔ minɛ ka di jugu o kɛra o. Est-ce que an taara lupu sabanan in di kan? Non, c'est bon. lupu sabanan in minɛ dɔrɔn Merci Flo. Ayi c'est bon wallahi hali ni ma taa ni ma segin armée ko do faso ko la ni ye fɛn o fɛn k'a ye kɔni wallahi hali n'aw sara sisan aw kɛra seedisu ye déjà a y'a ŋaniya ta dɔrɔn hali n'aw sara sisan aw kɛra seedisu ye a ka haram wallahi ala yɛrɛ ko ten ko maa o maa n'i b'i nin di faso ko la k'i seedisu o bɛ yen nɔ depuis baturu kɛlɛ wagati wallahi An b'a taa mulu sisan an bɛ sira lajɛ ni sira ka ɲi. il faut voir c'est bon Gauche. Ouais. À gauche. Flo. 3 mètres. C'est bon? Flo. Ok. Non. RAS. RAS blue. Non, le bout de. Anti-menace. Ça vient de mourir depuis le Non. Il y a du bon là. Il y a du bon là. John Commando. John Commando. John Commando. Voilà Commando. John Commando. Filo Commando.
avec tenir. Et fleur ni voilà. Ah, comment y a un avancé d'oyege? Ce n'est pas boloni et du coup, t'es marfait ou le mec qui fera des dimanches sur là. Ah, mais ça a coulé la breda ou le coup de Benny Hakelnante. Benny Hakelnante a fallu te ni démissionner mais fini la drap to ka blaga ne footing. Avec femme, hein? Baram berebe bolo flor nege bale bolo kullubu subhanallah subhanallah wallahi alma yakana solution ni na songa ba magelade billahi floni barabe ga srana songa ba re nya ku denga tate isigi nuno me kata abe baliga nune alma billahi nte tawra la koy nuno be tunga sene feta e fana gi isigi ko rebelu abo bole billahi ala te flon baraye te mi joy rebel ni o te nune ha Al sani dis mama nan tia we bolé de sono. Ha? La kagn mambola. C'est bon? No yoro kele wala. Fleur voilà. Yo. OK. Ni amuna maita. Ouais. Allah ta faso bolo wala. Na ta faso bolo la. Wala. Faso bolo la. Allah akbar. Ça fait? Na ya famu. Ouais. Bina ta faso bolo la. Ore kama oy tendo. Nganya bala kan hakilen kaina. Ni hakilen mo mbade wallahi. Ouais. David on nana ni sigida na mo be lafiara. Nemo. C'est bon? So, Mélancité quoi. Mélange koro. Faut été quoi? Ha? C'est bon. Abo bengiro. Eh. Acha menyo bala no abina fo information kera. Papa. Vous verrez, toro verrez, soldat begi damatama. Ko vous verrez, toro verrez, soldat begi mavatama. Vous verrez, toro verrez, soldat begi mavatama. Vous verrez, Toro verrez, soldat begi mavatama. Vous me verrez, toro verrez, flogi mavatama. Vous me verrez, toro verrez, varangi mavatama. Vous me verrez. C'est même foi. Ame warti me do studio la ben do. Ne do suda. Kuma pale we sade. Kuma aita. Bo me to go kowe. Ya rabbi Allah ko kishi majugu toro mo. Na yi majugu ye yandro abi munumuna ko fitara ba. Ya majugu tano. Longo. Am tani ngene. C'est bon? RAS. Y a personne? Donc les fois on attaque. Ko bu mu fere toro fere floni baragu ma batama. Bu mu fere toro fere floni baraga ma batama. Ay tama. Diga denu. La ilaha illallah. Allahu akbar. Hey, bon nang matukan shiba duna shenika. Wallahi bi yalla kan diga mure. Aw masiga jiye bara fonye ya. Sisan ne takara ko surasiya. Ay la bashi ken yoro na ya. Ama mako woluma. Ay shionu kaya. Ay obla. Ka telemali boli. Ka kla ko obla. Aw sisan ta de ko surasiya. Ah floni bara ni ngoni ni ogara madiani abando pew. Ni yaka mu ko ni fiya abando pew wallahi. Aw ye norinye abega shuye. Allah akbar. Aba ko no ma barganda de do tenina. Tibi Muhammadu ne tana be bargati de billahi. Danga dit saka tenike. Ne ra mi fle ne fani jinamo. Ko na do tenina ne fani jini de so asi. Ni dana ma demni sa juma ne ma saka do tenina. Aba jonga ngala khala. Aywa. Afma ne ta flo. Commando. John Commando. Bara Commando. John Commando. John Commando. Fulo Commando. An yɛrɛ bɔra k'a mɛn ko armée bɛ ka exploit baw de kɛ ka taa hali a ma mɛn n'i y'a kuma mɛn sisan tɛ donc o ye exploit ba dɔ kɛ donc u b'o de kɛ ka taa o hukumu de kɔnɔna la u mago jɔra an na u bɛ k'an kɔnɔ ye u bɛ k'an to an fila dɔrɔn an fila dɔrɔn faut voir c'est bon il y a personne ah ouais RAS ouais gracias. Est-ce qu'il y a un peu de mal? Hein? Ah, on va vous le dire. Madame Fleur de Bois.
aw ne don teni bɛ mɔgɔ fili parce que a b'i kɛ cɛkuma ye bara min filɛ don awɔ ne don ayi ma teni i b'a dɔn ni verre in fɛnɛ farala kan a bɛ kɛ ten de est ce que aw kunkolo ka kɛ han ni y'aw kunkolo bɔgɔ da bɛ yala a bɛ tile ka bolo fa ta tɛ dɛ sukora kuma jumɛn k'an bɛ fila dayɔrɔ ma han aw bolo ko cɛnitigiw ye manamana-mɔgɔ de ya k'aw bolo ko manamana-mɔgɔ de bɛ don teni na n'i kɔntara dɔrɔn i bɛ teni ta k'o cori na ko e ye tenitigi ye han kabini ala ka aw da aw delila ka marifa yɛrɛ y'a ɲɛna kuma tɛ k'a minɛ a tɛgɛ la han est ce que aw yɛrɛ delila ka tɛmɛ k'an yɛrɛ dafɛ fɔlɔ han formation min bɛ kɛ tenitigiw ma aw delila k'a tigi yɛrɛ ya k'aw bolo ko manamana tenitigiw bɛ manamana ko de la ni wagati min y'i ja dɔrɔn ou bien n'i kɔntara wagati min na dɔrɔn i bɛ teni ta k'o cori kan na k'e ye tenitigi ye han a tɛ sabali yɔrɔ don o don aw bɛ pasi kura bɔ han a bɔra suɲɛni na ka na telimani boli la ka bɔ la k'a bɛna kɛ tenitigi ye han tenitigiw bɛ baara min na est ce que aw b'a dɔn tenitigiw bɛ sɛgɛn min na est ce que aw b'a dɔn Allah mɔgɔ sɛgɛnna bisa walayi mɔgɔ bɛ Sali ba kuma f'i ye Sali Sali kuma bɛɛ ko ne ka mɔgɔ du kɔnɔ Sali fulo ni fana ka taa la minɛ ka dɔgɔ teni suɲɛni k'olu bɛ taga kɛlɛkɛyɔrɔ la kodi tigi fila ka hakɛ to ɲɛ koyi kan ka duwawu k'olu ye k'olu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la Ayisa e ni ala cɛ fulo ni fana kɛlɛkɛyɔrɔ Dili a fɔ n k'i bɛ ka sugo de san ka sugo jumɛn telimani boli m'olu bɔ fo teni don ka taa kɔrɔn fɛ ne ko ye formation jumɛn ye ka bɔ la mini formation jumɛn k'olu ye video dɔ la e téléphone na dɛ ko k'u joli ka ɲɔgɔn dege u bɛ ka dɔnkili da ɲɔgɔn ko jumɛn ne yɛrɛ dɔn dɔɔni ko ne ko ye marifa fɛnɛ bɔ min ka marifa ka bɔ la mini bere de b'u bolo ko lupu ale ni nɛgɛ bɛ u bolo ko lupu ne ma kuma faamu aw bɛ ka taa jugu faga bere ni nɛgɛ de bɛ aw bolo o t'a bannen ye dɛ écouteur de b'u bolo ko écouteur wa Allah n'a fɔra sisan ko AC fɛ olu b'a kɛ cogo di ou bien ni jugu y'i to kɔfɛ ka marifa ci la i b'o mɛn est-ce que fulo ni vara ka kɛnɛ ne ma kuma fɛ ko ne yɛrɛ ko ninnu tɛ ka boli so sara ɲɛ a bɛ bali ne la dɛ bɛ sɔrɔ tiɲɛ dɛ ni tɛ so wari t'i kun waati min i t'o fɔ sera i ka boli ko tɛ nataga ye tiɲɛ ye wa i t'i da to a nɔ la wa fulo ni vara aw ma dépôt kɛ aw ma formation kɛ ka bɔ la mini an t'a dɔn yɛrɛ ni diplôme b'aw bolo k'aw pan ka wele ka teni dɔw la ka taa ko jugu fagali jugu bɛ t'olu faga an kalan ne ko diplôme hali fulo yɛrɛ ne ma da ka kalan na parce que a bɛ to ka fɔ français dɔw yɛrɛ fɔ yan ko ni ka français tɛ tile mɛ wallahi ni kɔni tɛ ko dɔ wɛrɛ dɔn kɔni ninnu ma n'u da ɲɔgɔn ko nɔri wa an tɛ kelen f'i ye yan ne ma da nin nɔri la taga in na wallahi fulo ni fana to yen sa kaloba ci fila tɛ tɛmɛ o kan ne tɛ se k'o de faamu juli dɔnniya t'aw la o de bolo ko teni y'o fɛn de ya telimani bolila ni nɔri la a bɛ wuli dɔrɔn aw bɛ taa nɔri la nɔri y'o fɛn de ya tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ bɛn o y'o fɛn de ça va kan jumɛn bɛ da a kɛra tile fila yɛrɛ kɛra tile fila ye yala ne waati dugawu kɛ ne cɛw ye wa bara ni filo u bɔra k'u bɛ taa nɔri la an tun b'o kuma yɛrɛ de la yan dɛ ninnu ma formation kɛ u ma foyi kɛ hali marifa minɛ cogo tɛ s'a la ne dabali yɛrɛ banna bi walayi k'u bɛ taa nɔri la hali dugawu k'u ye dɛ walayi ɲuman t'a ɲuman se ala k'u kisi walayi k'u lakana walayi k'u se juguw la yɛrɛ de dugawu kɛlen in tɛ da la tiɲɛ la dugawu k'u ye kɛ n t'a kɛ sa u bɛ ka taa de yan u tɛ ka taa hali ni tɛ bɔ quartier in da fɛ ne yɛrɛ filɛ k'a f'i ye imagine sunkalo wagati Badara ma fɔ ko nin dɔ bɛ kɛ den ko k'a kun o kɛra dɛ o kelen ni kɛra
souvent seli la na antu me biriga wuli la droit badara na ambirilen so ko ndo e de do wuli ne ma che fo yen do na mi sera ki kunna wuli wa che fo te du ngona mbe sera ko do fene ma ko ko munu be ndale mais munu be ngakoro ne ndi no ay de ma no afla ma na ni so anna ni ni so be anna sa mu fa lu ko lan ne ko sa ko che ke do na do be gasila do na be gasila che kuma fo e me dana do be gasila okay te be do be gasila mais ane te do ke sa mu mata sal masa e bina flo ni bara fo ne dili ye wa oh e aki lo sa jola mi ngonu nu tale me so ko godo ko me so ko godo ko tentri ka duwe la flo ka godo me so ko tentri ka da a ko te ni sira ka do ta mo sule le ku mu sena fana ta sule flo ta ku ga e fe kitoni no ma fela sa nu ye o ere kitoni ko ka goni ko mi ala de bado ayoyo kitoni de base tentri kitoni na e yo emi o kelegele do ye ko be ka fi na ma nuye so shiri so ma ne be mi wala dai na me nuye ya me mi fi nya ala sa ibe shi ko de sa ni che ko lo shi flo ba do ko do da fe parce que flo karani no ko be ke muso kama ay bi ko man ni bla nyoko mo ta no na ko godo ko ko ke abe fara no suru tigala walai aba iko lo shi flo la teni do flo ga je ko sa ke sura se muso kama ta soro chi ko ta soro chi la ne che ale ga ke tendi bara ka ke tendi ay ite ni were ko fa shu ayo dilio ni tendi ta ta la e patience Prendili parfait. Tiki la clite parfait. Il y a un parfait qui est tout matin. Nous ne restons pas d'accord ça le man parfait. Ah, je bon tege. Il y a vite que dili. Bon, tu il fait quoi lui? Il tient ni kamele ba ko gole. Kambele pas 100%. Il est comment faut de bois ko gale. Ouais qui sigine. Ay, ne dili fait bébé na de wona ya. Mo bébé ne na ba ka parfait sabe. Parce que ne ki se ki be ma ne be bela dia me bébé ne na fikiri wala. Dili wala ne be na fikake. Ne ba a so be ka suro ka abda utike. Na shi de me kele dile mayam. Ta fele le fiera re. Yo wala mo so. Mere. Amara gamie. Ame bi wala. Ana ko yo yo. Shini wa shini ngana teno. Shini ngana to me ko shini ngene. Ni te se ka shini ngene ko sa wallahi. Shini ga ja lu da ba yere de tadde ba tammi. Ndi ko ntara wallahi. Ba mu ko ni ye ko ni. Ni che ko le sa kuma ko be che lu ndu ko ma fati bele ambi. Do ta wallahi marfa le bu bolo ko bere be marfa. Ne tara so ki sigi ki nyi wala. Sali nyame fu ma. Ki chebe na muso plana fare. Ka no for de. Ha? John ra te ni da ama ayo te ni mo. Ha? Ayo te ni mo. Ni. Fasu kanu da to ani. Fasu kanu da to o ya ni. Ha? Oh. Esige obe ote formation maka au foi maka au esige ka te ni ere dote au ma te ni foi ke esige oba kololo do. Ha? Abisi ka ka au di ere beru do ebe. Ai ma fa chala ka fa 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 tintigi. Ka so ate tintigi ama mi ama bo ate tintigi. Ha? O de la fara ko aka na ko mo fem ima teni kala formation ma ki ku ki kala teni do ko mo te teni a fara ko ka teni do etendi mo te teni kala teni do akololo e bi se ga do e ni jugu do bi ba bi man fa che la ki fa o mi azo bi se ga do ka ta she sita anga fintigila ko dikile no ereber nuna u jezele do fambe oni do bi se ga bete ni ba awkana aba outlet ntigi aba afaka kasiga aw ma formation ate nya ko edo o mi a bi se ga awna ala aw minia aso mo ya ko lo bi se ga se awma ha keni tugunu so mo ba ko lo ni wono bi esiga aw ba do ani teni tigi so mo ala balema ha atoto aye sabali ne me na fa aw ka bara mi gada aw ni ne me na ka yi ne ma so bi de ne aso ne ado wo teni de kada aw gracias de ma fa mucho
Avril le bang telepon na. Mas mau nyati telepon dia nama. Parameter amula Avril. Grâce à mon plan. Ni tuku dar plonga mo koyo. Ni mo dar plonga. Dia ni kele. Awa ke. Ai teri ko ni ana foli ki fe. Ya, iko mani fa. Oh, wala. Manga na i dagolo jam. Dagolo jani ni memle. Doro gulo. Amara bo ni taina. Atera wela. Che Raja ngawela. Amara bo bitaina. Atera raja wela. Ai ni teri kele ko ni. Abe do na de. Ka fa ka bara na ka te do ala. Amkula malifa no fe. Amna ta. Alima. Ih, kuna alima do kabali tigala barang. Barang flow. Sali. Sali bo. Ili wule barang ko sa. Ne umpe, ne ma fugu nunu meta sanu mesegia. Alma, bo kiau de bo. Ayo si want to go for ina. Ala ni fulo ne bu do ni sa wallahi mo te ni ko ne. Jadi le ba mo. Alma. Le mo ma gele ka be tigela ba. Ai da so. Alima. Di simile ko zone. Ai abadan. Nenu ne sam ne ko ka ne ba do. Nenu ma de so be tigela ma. Kamele mo ke se ka ke ba.